Anga foli ani wale ɲuman dɔn bɛ ka ɲɛsi aw mɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ni kuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen don jabaraniw kɔrɔ k'aw ɲɛmada walasa faamuya bi sɔrɔ aw fɛ telesirifila bamanankan kunnafoni na walawalali bɛna k'aw ye minnu na Mali kunga ani diɲɛ fan wɛrɛw kunga nin y'a kuma selen ye. Farafinna tilebiyanfan jamana 8 minnu jɛlen don wari siya kelen na UEMOA a jamana ɲɛmaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ tɛnɛn tɛmɛnen sigi Berlin na Abidjan walasa ka se ka ko dɔw dajira ɲɔgɔn na ani ka ɲɛmakura ɲini u ka jɛkuli na. Musa Fomba a bɛ walawalali caman k'an ye. Farafinna tilebiyanfan jamana 8 minnu jɛmɛ wari siya kelen na Union économique monétaire West Africaine UEMOA olu ka lajɛ balalen conférence extraordinaire o kɛra kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jamana ɲɛmaw ani gouvernement ɲɛmaw olu kun bɛ a kɛnɛ ka Sofitel Hôtel Ivoire la Abidjan ka bɛn ni ntɛnɛndon avril kalo tile ta ye. Mali jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keita a kun bɛ kɛnɛ in kan. UEMOA ɲɛmaya bɛ munumunu min kɛ jamana ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ maa min bɛ la bi ni o ye Alassane Dramane Ouattara ye Côte-d'Ivoire ka jamana ɲɛma ale yɛrɛ kun bɛ kɛnɛ ka a ko denbaya kun bɛ ale bolo kuma kun bɛ ka kɛ dakun fila ɲɔgɔn na de kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna farafinna tilebiyanfan jamana 8 minnu jɛmɛ wari siya kelen na u ka sɔrɔ siraw bilama bɛ cogo jumɛn ani fɛɛrɛw minnu bɛ se ka sigi sen kan hali bi ka se ka jamana 8 ninnu bila ɲɔgɔn na sɔrɔ yiriwa siraw kan. O la minisiri min bɛ Senegalikaw fɛ ni o ɲɛsin bɛ wariko ma Amadou Ba ale ye kuma ta ni ka jira k'a fɔ bibi in na an ka kɔnɔ in ni o ye jamana 8 ye minnu jɛmɛ wari siya kelen na a ko baaraw ta cogo ka ɲi ka sabu kɛ ni ye sɔrɔ yiriwa siraw ta k'u lajɛ UEMOA jamanaw kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ u ko fɛn min ma ko taux de croissance ni o ye sɔrɔ sira yiriwali ye o kɛra kɛmɛ sara la 6 ngwari 8 6,8% san 2016 nka san 2015 a kun tɛ o bɔ san 2016 ta kun ye kɛmɛ sara la 6 ngwari 6 6,6%. Minisiri Amadou Ba a labana k'i da se fɛn min fɛnɛ mɔ a ko nin yiriwali ninnu sera ka sabati ni farafinna jamana 8 ninnu ka wuli ka jɔw de ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna baara damadɔ jago bɛ o la sɛnɛ yɛrɛ fɛnɛ bɛ o la izininko doni bala o bɛ o la ani baaraw minnu bɛ i n'a fɔ sojɔw ni sirabadilaw ni pɔnjɔw u k'a ma ko bâtiment travaux publics. Minisiri Amadou Ba y'a jira k'a fɔ wulikajɔw minnu ni fɛɛrɛw minnu degera UEMOA jɛkulu fɛ walasa wariso ka se ka nafolo bɔ k'o don baara bolodalen dɔ waleli da fɛ o kɛra sababu ye farafinna tilebiyanfan wariso min bɛ wele ko Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest BCEAO ale bɛ wari min bɔ k'o bila baara bolodalenw bɛna k'u kan ni juru don k'a bɛ laban ka segin n'a ma ɲɛ k'a bɛ segin nɔni dɔ bɛ d'a kan u k'a ma ko taux d'intérêt BCEAO ye o maminɛnen to kɛmɛ sara la 2 ngwari 5 la wa ko kabini san 2016 septembre kalo la k'a ma deli ka jigi k'o bɔ yɛrɛ o kɔrɔ ye k'a ma deli ka nɔgɔya ka se nin mɔ. Senegalikaw ka minisiri Amadou Ba y'a jira k'a fɔ fana BCEAO wari bɛ se ka bɔ hali bi cogo min ka farafinna jamana 8 ninnu warisow dɛmɛ ni nafolomugu yɛrɛ bilali ye u ka bolo kan ko o fɛnɛ ŋaniyaw taara a ko UEMOA Union économique monétaire West Africaine jɛkulu a ka juruw ko n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan min yɛrɛ kan ka kɛ bɛrɛ bɛnnen ye u k'a ma ko normal communautaire kɛmɛ sara la 72 70% kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛla n'i ye ani an ka jamanaw nafasɔrɔ siraw tɛngu ɲɔgɔn na u ko min ma ko produit intérieur brut PIB nka kɛmɛ sara la 70 ye a ma se o ma a danna 41 ngwari 1 na san 2016 o bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ ɲɛtaw kɛlen don wulikajɔw minnu fɛnɛ bɛ se ka kɛ hali bi an ka jamanaw 8 ninnu bɛ se ka yiriwa ni hakilina sigili ye sen kan nafolo bɛ se ka don minnu da fɛ a ko baara bolodalen dɔw kɛra sababu ye ka nafolo lase farafinna tilebiyanfan jamana 8 ninnu kɔnɔ min bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 200 ani miliyari 29 ani miliyɔn 700 na o dabɔra ka se ka kuranko dɛmɛ jamana ninnu kɔnɔ o wari fɛnɛ sɔrɔla yɔrɔ min na bilankɔnɔmɔgɔ min ɲɛsinnen don kuranko ma ni u k'a ma ko fond de développement énergie o fɛnɛ taara yen de. Senegalikaw ka minisiri y'a jira k'a fɔ bɛn ni basigi nasiraw la wulikajɔw bɛ senna UEMOA jɛkulu fɛ wariso min yɛrɛ ɲɛsinnen don farafinna tilebiyanfan jamanaw ma u k'a ma ko Banque Ouest Africaine de Développement BOAD o fɛnɛ ye sefa wari miliyari 500 ani miliyɔn 600 bɔ san 2016 ni k'o don jamana 8 ninnu ka yiriwa siraw da fɛ ko n'i y'a ni san 2015 tɛngu ɲɔgɔn na i b'a ye k'a fɔ min bɔra ɲina o ka ca ni san 2015 ye san 2015 ta danna sefa wari miliyari 400 ni 33 ani miliyɔn 800 de mɔ maa min kun ye kɛnɛ yɛrɛ denfa ye ni o ye Alassane Dramane Ouattara ye Côte-d'Ivoire ka jamana ɲɛma a y'a jira k'a fɔ ale nisɔndiyalen don ni nin dantigɛli ninnu ye a ko nka ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ fɛn kelen de maana
farafina jamana nunu ka se ka bila ɲɔgɔn na n'u bilara ɲɔgɔn na a ka ca la sanni feerew bɛ se ka kɛ sababu ye ka yiriwaliw kɛ baara caman bɛ yen olu bɛ se ka boloda jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ a ko nka ko fɛn kelen bɛ yen ko ɲinɛ kana kɛ o kɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna lakana ko ta fa farafina tile bɛ yan ba jamana nunu caman bɛ yen bi lakanabaliya bɛɛ bamaji walew olu kɛmɛ ka ŋwara da hakilina caman na o tɛmɛnen kɔfɛ Alassane Dramane Ouattara da sera fɛn min fɛnɛ ma o ye jamana kuraw minnu bɛ yen bi ni olu ye setigi jamanaw ye u k'u ma ko pays émergents olu minnu kɛmɛ kɔsa in na usine batigiw ye u ka usine bɛ labaara ni fɛn minnu ye ni olu dɔw bɛ sɔrɔ an ka jamanaw kɔnɔ produit de base ko o baaraw sena sumayara ani o setigi jamana kuraniw ni ɲɔgɔn cɛ a ka lajɛ ni kura ka fiyɛ o la. Jamana ɲɛmɔgɔ El Hadji Ibrahim Boubacar Keita a kelen kɔ ka danaya da Abdoulaye Idrissa Maïga ka kɛ minisiri ɲɛma ye jamana kɔnɔ o hakilina mun taara jamana ɲɛmɔgɔ fɛ a kɛra sanga de la sanga min ni jamana yɛrɛ bɛ k'i sɛnsɛn ka bɔ gɛlɛya camanw da fɛ faamuya jumɛnw bɛ jamanadenw na ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔ ko hakilina kura in tali ma Kafunɛ Bacili a n'a ka jatala Siru Ɲare u ka munumunu salo sera ka mun sɔrɔ an ka ɲɛmadaw fɛ. Bon an bɛ se ka min fɔ na bon an kɔni a bɛ waati bɔ jamana yɛrɛ tɛ ka fonctionner tun bɛɛ bɛ ka taa grève la grève cayalen don bon nali kɔni an bɛ dugawu de kɛ donni min b'a bolo Ala ka ta fanga jama jamana ka se ka marcher comme a bɛ marcher kɛ cogo la a ka se ka ko caman kɛ min ye baarako ni sarako ninnu a ka se ka ko caman ɲɛnabɔ an ka nin ka dugawu b'a ye. Premier ministre ka nin sigili ko in na an kɔni an jigi b'a kan an jigi b'a kan a ka se ka problème min mɔgɔ dala an ye maîtres ye u ye marche kɛ tɛmɛni docteur bɛ grève la an jigi b'a kan a ka se ka o problème wuli ka bɔ mɔgɔ dala an b'a fɔ a bisimila. Bon premier ministre ka sigili la tiɲɛ yɛrɛ la jamanakuntigi ye a ka danaya da kan ka kɛ premier ministre ye an hakili la a b'a dɔn mɔgɔ min don a bɛ se ka a jɔyɔrɔ fa o ko la a kɔni b'a dɔn gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ bi o fɔlɔ ye kɛnɛya tigilamɔgɔw ka baarabila ye o ye baara bila k'u dusu ma kasilen don ko ka da ko caman kan donc o hukumu kɔnɔ a kan ka jɔyɔrɔ fa o ko la kosɛbɛ kosɛbɛ parce que kɛnɛya yɛrɛ de développement ye fɔlɔ ni kɛnɛya tɛ yen ko fosi man ɲi a b'o dɔn bon o ni ko caman wɛrɛ Mali bɛ cogo min na bi a ma se bɛɛ ka fɔ maliyɛnw b'a dɔn mun bɛ Mali kɔnɔ donc premier ministre a kɔni kan k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya bɛ yen a k'a ɲɛsin o baara olu ma an kɔni mago b'o de la tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la an mago b'o de la a ka baara kɛ parce que ça ne va pas. A ka nomination a kɔni ne fɛ a bɛ ɲɛ mais a tɛ taa fo jamanadenw fana k'a dɛmɛ parce que u b'a fɔ bamanankan na cogo min na bɛlɛ kelen tɛ se bolo kelen tɛ se ka bɛlɛ ta f'an bɛɛ ka jɛ ka dɛmɛli kɛ gouvernement ye walasa kow bɛ se ka nɔgɔya cogo min na comme ko daminɛ don fɔlɔ an tɛ se k'a fɔ k'a bɛna se ka bɛɛ kɛ siɲɛ kelen ɲɔgɔn fɛ mais dɔɔni dɔɔni n'an tugura kɔ a bɛ ɲɛnabɔ. Ne hakilina ye jamana kɔnɔ mɔgɔw y'a fɔ a mɛnna ko premier ministre kura kan ka na a ma taa gɛlɛya nana grève kɛra ala nana kɛ a tagara bon président de la république hakilina ye min ye n'i y'a ye a y'a fɔ ko ka nin bɔ yen ce qui veut dire que a ɲɛci de bɛ yen ka nin bɔ yen sinon ne yɛrɛ kɔni y'a fɔ n ko ni ballontan na ni mɔgɔ min équipe min bɛ gagner on ne doit pas changer une équipe qui gagne toujours il doit aller ensemble bon équipe kan ka to ɲɔgɔn bolo olu kan ka ko to ɲɔgɔn ta la mais n'i y'a ye k'a fɔ mɔgɔ dɔw b'a la min ma i y'a bɔ a la ka taa ni dɔ wɛrɛ o ye i bɛ taa sɔrɔ i ka hakilina ye de ka na ni amélioration ye de walasa ka se ka gɛlɛya bɔ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ la donc ni premier ministre kura in sigila ne fɛ o tɛ kɛ baasi ye o kan ka k'an ma solution ye min b'a to gɛlɛya minnu bɛ yen olu ka se ka bɔ yen i n'a fɔ grève minnu kɛra tout récemment donc mɔgɔw dimina mɔgɔw sɛgɛnna bon maintenant ko caman kɛra on demande plus que ni a nana a ka kɛ sababu ye ka au moins ka gɛlɛya dɔw bɔ yen ani ɲɔgɔn cɛ bɛɛ bɛ se ka lafiya cogoya min na. Bon an bɛ jamana ɲɛmɔgɔ fɔ a ka choix kɛlen na monsieur Maïga kan donc o la sa an bɛ dugawu de kɛ Maïga ye donc tɔw dɛsɛra min na ale ka se ka o dafa quoi donc nord ko kɛlɛ ninnu ni fɛn wɛrɛw caman donc an ka dugawu kɛ Ala ka a sa ko kɔrɔ quoi. Sariya kalanba minnu faralen don ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu ye farafinna n'u ka baaraw bɛ ɲɛsin banki baaraw ma n'o ye association des juristes africains de banque et établissements financiers u ye u ka sigi tako 15nan baaraw boloda ka bɛn ni tarata doyen ye avril kalo tile 11 hôtel Al Farouk la Amadou Kamara a n'a ka jatala Mohamed Sidibe.
sariya kalanbagaw minnu farala ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu kelen ye n'u ka baaraw ɲɛsinnen do banki baaraw ma ani établissement financier u ka sigili 15nan 15e édition a bolodara Bamakɔ ka kɛɲɛ ni an ka banki ɲɛmɔgɔw u ka cɛsiri an'u ka wulikajɔ ye. Journée annuelle ni farafina juriste de banque comme banque la bolofara ka ca bɛɛ n'i ka baara don an minnu ye sariya kalan an bɛ banque la ka banque ni a ka client ni environnement sariya min b'u ni ɲɔgɔn cɛ olu sira lajɛ min bɛ ka taa sariya fan fɛ donc an ka journée ninnu ye mun ye an bɛɛ b'an ka banque la jamana caman Afrique jamana bɛɛ hali ni bɛɛ tɛ yan nɔ jamana caman de bɛ yen maintenant an bɛ baara kɛ cogo di an kelen kelen na an ka banque kɔnɔ banque 13 bɛ Mali la juriste b'a bɛɛ la bɛɛ bɛ baara kɛ donc ni journée san o san an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o de la an bɛna sigi an bɛ thème bakurubaw ta an bɛ kuma kan an b'a lajɛ an bɛ se ka taga cogo an bɛɛ bɛ baara kɛ kelen kelen cogo min na pour que k'a lajɛ ka se k'an ka tagabolo kelen sɔrɔ a la t'a dɔn n b'a fɔ bamanankan na pour que k'an ka pratique uniformiser an bɛɛ k'a dɔn nin kan ka kɛ cogo la tuma dɔ ne bɛ kɛ baara dɔ la n bɛ fili la n t'a dɔn mais n'an ye change ninnu kɛ an bɛ se k'a dɔn ne bɛ k'a kɛ cogo min na o tɛ hali ni fiɲɛ ma bɔ a la fɔlɔ fiɲɛ ma bɔ a la mais n bɛ k'a kɛ cogo min na o t'a cogo ye donc échange ninnu kun y'o de ye. Ni jɛkuluba in n'o ye association des juristes des banques et établissements financiers n'a bɛ sariya tigilamɔgɔw minnu ka baara ɲɛsinnen do banki baaraw ma farafina gun kan k'olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a ka cɛsiri a n'a ka wulikajɔ o bɛnnen bɛ walasa ka banki baara sariya bonnakun kan k'o ta k'o don ba la. An ka bi baara bɛ an bɛ kuma mun bɛ se ka banki ka taa ɲɛ pour que banki ka se ka sécuriser ka ɲɛ ka client nimisi wasa o de y'an ka baara ye an bɛ baara kɛ bankiw ma mais an bɛ baara kɛ client fana ma que baara ka se ka ɲɛ pour que client ka se ka u la nisɔndiya non an kelen tɛ dɔw bɔra fan wɛrɛ fɛ ka na dɔw bɔra fo Burundi RDC, Guinée, Burkina, Côte d'Ivoire, diɲɛ fɛn bɛɛ Mauritanie an bɛɛ bɛna kuma baara nin pour que banque ka se ka sécuriser ka ɲɛ client ka se ka satisfaction sɔrɔ o de y'an ka baara ye. O hokumu kɔnɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen a tɔndenw ka fara a matarafagabaw kan u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka hakili jagabaw boloda ɲɔgɔn fɛ ka miirina kuraw ta ka ɲɛsin u ka nin tɔn an'u ka baara bolodalen ma an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin tɔn kɛrɛnkɛrɛnnen a bilara sen kan novembre kalo san 2000 wa a ka laɲini o de bɛnnen bɛ walasa a tɔndenw u hakili don u ka baarakɛcogow an'u ka laɲiniw olu matarafaliko ɲuman ma min bɛna kɛ sababu ɲuman ye ka ɲɛsin banki baara ma farafina jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. O de bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛw kunnafoniw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba a bɛ walawalali caman k'an ye. Cameroun mara la yɔrɔ minnu ye anglais-fɔ maraw ye ni a bɛ kalo 6 ɲɔgɔnna bɔ u kɛn kun bɛ ka wulikajɔw caya fɔ ka Cameroun yɛrɛ a basigi tiɲɛ politiki binakun ni hadamadenya nasiraw kan lapasaba minnu b'a kɔnɔ na ni o ye avocaw ye u ka laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye Cameroun bɛ ka faransikan fɔla ani anglais kan fɔlaw bɛɛ lajɛlen gosi bere kelen na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Cameroun faamaw a ka lajɛ ka danfara don u ni ɲɔgɔn cɛ ka sabu kɛ kan in fila bɛɛ lajɛlen ni a baara taabolow don kunnafoniw n'a mɛn ni a ye k'a fɔ fɔcogo sera ka sɔrɔ anglais kan fɔ lapasabaw ka gwɛlɛya la nin marabolo la ninnu kɔnɔ wa u yɛrɛ kan ka baara daminɛ yɛrɛ barisabu ka da kan nin y'a kalo 6 ye u kɛn kun bɛ ka baara bila ntɛnɛndo avril kalo tile 10 Cameroun jamana ɲɛmaw ye dantigɛli dɔ kɛ k'o da Cameroun jamana denw tulo kan k'a fɔ o ni lapasabaw sera ka jɛ ka ɲɛ sɔrɔ ko la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin marabolo ninnu kelen bɛ Cameroun ni worodugu yanfan fɛ ka digi Atilebi yanfan kan filanan o bɛ a gaɲaka yanfan fɛ fɛnɛ ka digi Atilebi yanfan kan olu bɛɛ lajɛlen kun kɛn kun bɛ ka baara bila a lapasabaw la ni o ye avocaw ye mɛ kalo tile 2 san 2017 u y'a jira k'a fɔ u bɛna baaraw daminɛ ka daminɛ Yaoundé ka taa se Bamenda mɔ Bamenda ni kɔrɔfɔ in mɛnna lapasaba minnu bɛ bɔ anglais kan fɔ mara ninnu na bɛɛ lajɛlen kɔni ye ta fɔ a la dɔw y'a jira k'a fɔ ni fɔcogo sera ka sɔrɔ u ni jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ ko o ye nisɔndiya ko ye avocat bɛ avocat la olu dɔw yɛrɛ y'a jira yɛrɛ k'a fɔ jamana ɲɛmaaw ye fɛn caman kɛ olu ye u da
kuma se minnu mɔ yɛrɛ nka maa bɛ maa na lapasaba ninnu na olu dɔw y'a jira k'a fɔ maa kana sin ka nisɔndiya ni ko in ye barisabu ka da ka jamana ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ dɛmɛ jama mina kɛ ka ɲɛsin u mɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna u ka laɲiniw ye minnu ye nka u bi kɛ kuma minnu na o ma pereperela tigɛ u ye o kumana ko janto yɛrɛ la k'o kɔrɔ cogo ka ɲi yɔrɔ min bɛ sɔn ka kɛ ko gwɛlɛya ye don dɛmɛnenw na wulikajɔw ni nisɔngoya taamaw minnu sigira sen kan avoka ninnu fɛ ni o ye lapasabaw ye anglɛkan fɔ ma yɔrɔ avoka bɛ avoka la olu dɔw minɛna k'u dadugu hali bi olu bɛ bolola olu ma bila hali n'o y'a sɔrɔla jamana ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ u na avoka ninnu ka laɲiniw sabati u ye u tɔw minnu minɛnen don gwɛlɛya bɛ sɔn ka ye o yɔrɔ fɛnɛ na. Kongo Kinshasa jamana kɔnɔ dɛnɛndo avril kalo tile ta kun ye fanga sinamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ka weleda ye ka ɲɛsin jamanadenw ni u kanubaw ma k'u ka lajɛ ka bɔ ka nisɔngoya taamaw sigi sen kan fa bɛɛ lajɛlen la ka jira jamana ɲɛmaa Joseph Kabila la k'a fɔ a ye maa min sugandi k'o kɛ minisiri ɲɛmaa ye ni o ye Bruno Tshibala ye ko a ma bɛn u mɔ ko barisabu ka da kan ko kerecɛn diinɛ ɲɛmaaw ka surunani do kɛra sababu ye ka tɛgɛnɔ bila kɛ bɛnkan sɛbɛn min na fanga sinamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ni jamana ɲɛmaayaso ni ɲɔgɔn cɛ k'a y'o sɔsɔ ka sabu kɛ o kɛnkun bɛ k'a jira de k'a fɔ fanga sinamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu de bi maa dɔ de bɔ k'o tɔgɔ de di jamana ɲɛmaa Joseph Kabila mɔ bɛɛ lajɛlen bi jɛ ni o ye o bi sɔrɔ ka cogo ka kɛ minisiri ɲɛmaa ye nka Joseph Kabila sina ka Bruno Tshibala in kɔni da bɛɛ lajɛlen ɲinɛma ko k'a ye ko a ma bɛn u mɔ dɛnɛndo avril kalo tile ta nisɔngoya taama in kɔni ma se ka sira sɔrɔ barisabu ka da kan kabini dimanche wulatile yan b'a fɛ polisiya ɲɛmaayaso kun kɛnkun bɛ k'a jira k'a fɔ jɛndi kɛnɛ ye maa si ka nisɔngoya taama sigi sen kan ka bɛn ni dɛnɛ ye o kumana yɔrɔ yɔrɔ de bɛ yen dɛnɛndo ni fanga sinamatɔnw kan ka jɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye o yɔrɔw bɛɛ lajɛlen kun zuwalen kun don ni lakana tigilamaw ni u ka maramafɛnw ye u doninen n'a ma ɲa k'a fɔ nisɔngoya taama in tɛ se ka kɛ sa ko in kɔni sina ka kɛ ko fari falen ye nka dugu yɛrɛ fɛnɛ ma se ka maɲanga ka sabu kɛ u ko min ma ko journée ville morte a bɔnkun bɛ o de fɛ baara yɔrɔw bɛɛ lajɛlen datugulen kun don jagokɛ yɔrɔ minnu bɛ yen ka daminɛ magasanw ni butigiw la olu bɛɛ lajɛlen datugulen kun don kunnafoniw y'a yira fana k'a fɔ minɛni kɛra marabolo dɔw fɛnɛ na Kongo Kinshasa jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Bukavu mara Goma mara ani Kindu mara fɔ ka taa se Lumumbashi ani Mbuji-Mayi mɔ nka polisiya bolofara minnu bɛ nin mara kofɔlen ninnu na ni kunnafoniw y'a yira k'a fɔ minɛni kɛ bɛ sɔn ka kɛ o yɔrɔw la olu polisilakaw y'a jira k'a fɔ maa minnu minɛna fanga sinamatɔnw kanubaw de don a y'a ko u tɛna mɛn bolo la marabolo ɲɛmaa min bɛ yen ni u ka dalakanw lamɛnna ni marabolo ɲɛmaa y'a jira k'a fɔ u ni bilali ka kan u na laban ka labila. Sudan jamana ɲɛmaaw ye a jira k'a fɔ o ni Misira jamana Egypte jamana ni ɲɔgɔn cɛ u bɛna lajɛ ka gɛrɛndɛni dɔ don ka sabu kɛ bamajiya wale kunbɛli ye Omar El Bashir ka jamana y'a jira k'a fɔ Misira jamana Egypte n'a ni ɲɔgɔn cɛ visa ko o ka lajɛ ka don bala Egypte ka den o Egypte ka den ne kɔni b'a fɛ ka don Sudan jamana kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ fo visa de ka sɔrɔ i bolo walasa jɛn ka kɛ n'i ka donni ye ka daminɛ i san 18 na ka taa se i san 50 ma ko in bɛ olu de kunkan a n'a kɛ sababu ye n'a ma ɲa k'a fɔ Egypte yɛrɛ bamanjuw bɛ a dafɛlaw la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna État islamique kɛmɛ ka bisimila minɛ Sinayi mara la kɔsada in na kerecɛn bolofara min bɛ wele ko copte ni o ye Misira jamana kerecɛnw ye u ye maa 40 ani dɔɔnin fa olu la u ka wulikajɔ dɔ senfɛ o kumana Omar El Bashir kɔni b'a fɛ de ka lajɛ ko in bɛ se ka dan nsira la cogo min ko visa donkun ye ani Egypte jamana ni ɲɔgɔn cɛ o ɲɛsigi de ye nka maa caman y'a jira k'a fɔ ni visa donna Sudan jamana ni Misira jamana ni ɲɔgɔn cɛ o kɔni bɛ kɛ i y'a don an ni ɲɔgɔn cɛ n fɛnɛ b'a lajɛ k'a don aw fɛnɛ ni an ni ɲɔgɔn cɛ ka sabu kɛ kabini san 2004 Egypte jamana de mago ma deli ka jɔ visa la k'a bɛ don Sudan jamana kɔnɔ nka a tɛ ko Sudan jamana de la k'a fɔ k'a bɛ don Egypte jamana kɔnɔ ka sɔrɔ visa tɛ bolo ni Sudankaw yɛrɛ nana visa fɛnɛ wajibiya Misira jamana de fɛnɛ mɔ bi o kɔni ye bɛɛ lajɛlen kɔni kɛlen ye k'i banba visa ko de la sa nka farafinna tɔnba Union Africaine kɔni kɛ mɛ ka wulikajɔw de kɛ min bɛ se ka to danjɛw bɛ se ka bɔ farafinna jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ farafinde bɛ se ka munumunu nzalo kɛ farafinna kɔnɔ dugu bɛɛ lajɛlen la ka sɔrɔ a ma jɔrɔ a ma bɔ a taabolo kan ni faamaw ka wulikajɔ banbaliw ye sɛbɛnfuraw nɔfɛ o ye farafinna tɔnba Union Africaine ka laɲini ye o wulikajɔw fɛnɛ bɛ sen na nka bamanji ko min n'an bɛ don ko la nin ɲɛ sa o bɛ kɛ sababu ye ka farafinna tɔnba Union Africaine ka hakilina in kɔni bisi basa barisabu ka da kan bebe in na bamanjiw yɔrɔ de tɛ yen u don tɛ yɔrɔ min.
Afrique du Sud jamana kono fanga sinamaton geme ka wuli ka jɔ de kɛ fa bɛɛ lajɛlen la ko fɔ jamana ɲɛma Jacob Zuma de ka fanga de bila mɛnɛ avril kalo tile 10 ntɛnɛn fanga sinamaton warala ɲɔgɔn kan ka fɔ u bi jɛ ka wuli ka jɔ de kɛ ko fɔ Jacob Zuma ye fanga bila don min jumadon avril kalo tile 7 an bɛ aw ladɔnniya ka fɔ jamana de fanba de jiginna bɔlɔn kɔnɔ Afrique du Sud duguba caman na Pretoria ni Johannesburg ka jira ka fɔ Jacob Zuma a ka lajɛ a ka fanga bila ka sabu kɛ a ye yɛlɛma min don jamana ɲɛmaya so la gouvernement remaniement kɔsada in na ni o ma bɛn mɔɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ministre min kun bɛ wariko kunna Pravin Gordhan o bilali ka bɔ ministeriya la o ma bɛ maa caman mɔ fanga ɲini jɛkulu bɛ o cogo la forobatonw bɛ ten hali sɔrɔ bosobaw minnu bɛ Afrique du Sud jamana kɔnɔ ni cakɛɲɔgɔnya bɛ olu ni jamana ɲɛmaya so ni ɲɔgɔn cɛ kɛnyɛrɛ ye tigilamɔgɔw olu bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ Pravin Gordhan ani bɔli kun man ka wariko ministre so kunna ANC fanga ɲini jɛkulu yɛrɛ kɔnɔ ni o ye Jacob Zuma yɛrɛ ka fanga ɲini jɛkulu ye maa bɛ maa la olu dɔw ma jɛni a bilali ye ka bɔ ministre ɲɛmaya la o de kosɔn fanga ɲini jɛkulu kɔnɔntɔn ɲɔgɔn na fanga sinamatɔnw na olu farala ɲɔgɔn kan ka tɛgɛnɔ bila kɛ bɛnkan sɛbɛn na ko fɔ Jacob Zuma de ka fanga de bila avril kalo tile 12 ni o ye araba nata ye u kɛmɛ ka wele da ka ɲɛsin kanubaw ma bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka taa besenbela minɛ jamana ɲɛmaya so a dagayɔrɔ la ni o ye Pretoria ye ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ senɔ ye yen da la nka yɔrɔ min bi sɔn ka gwɛlɛya kosɛbɛ yɛrɛ o ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna don nataw la wasabulo yɛrɛ kɔnɔ fanga sinamatɔnw kɛmɛ ka wele bila wasadenw ma u ka lajɛ u ko fɛn min ma ko motion de défiance o ye ka jira jamana ɲɛma la ka fɔ wasabulo kɔnɔ wasaden fanba ka danaya tɛ e ka bilen ni o maa tora ka caya bɛɛ bolokɔrɔtabaw la i ka fanga bi sin ka bi o yɔrɔ bɛɛ don dɔw la a bɛ kɛ ni bolokɔrɔta ye nka fanga sinamatɔ minnu bɛ yen olu wulila ka se kiiri ma kiri ka yamaruya di wasadenw ma a ka kɛ foroko ni wete ye i b'i ŋaniya bila foroko ni kɔnɔ ni ka t'o bila gudo kɛsu ni kɔnɔ k'o ka fisa ni bolokɔrɔta ye barisabu ka d'a kan olu yɛrɛw bolo ANC fanga ɲini jɛkulu kɔnɔ wasaden bɛ wasaden na Jacob Zuma yɛrɛ ka wasadenw na olu dɔw bilama a ka di u ye k'u bolokɔrɔta k'a fɔ a ka fanga bila nka ɲɛŋwɛ dusukun bi samɛ dɔw yɛrɛw bɛ ka sira bagabagali ɲɛ ka sabu kɛ bebe in na kunnafoniw n'a mɛn ni a ye Julius Malema ka fɔ la ni o ye ANC yɛrɛ denmisɛnnin jɛmagwani min y'i yɛrɛ ta ka bɔ ANC kɔnɔ ka taa ka fanga ɲini jɛkulu sigi ka sabu kɛ ani Jacob Zuma ma bɛn fɔ la ni a bɛ fanga sinamatɔ bina k'u kan a ko député bɛ député la olu dɔw yɔrɔlen don ni u tora k'u bolokɔrɔta u n'a ye n'u yera fana ANC fanga ɲini jɛkulu kɔnɔ k'a kɔlɔlɔ ntan tɛ o kumana bolokɔrɔta in ka bɔ a la a ka kɛ gundo sɔnni wete ye min ka di ye i bi to o bila kɛsuni kɔnɔ a tɛna sɛbɛn e te kan ka fɔ e ka kala takun kɛra Jacob Zuma bili ye o ye u ka laɲini ye o kan ka kɛ don nataw la wasabulo kɔnɔ wa Julius Malema denmisɛnnin jɛmagwani in kɛma ka wele bila ka ɲɛsin lakana tigilamɔgɔw ma ko ANC denmisɛnninw ni o ye Ligue des Jeunes de l'ANC ye u kɛmɛ ka wele min bila kɔsada in na ka jira k'a fɔ u tɛ jɛ ni a ye a ka mɛn maa dabile Jacob Zuma bɛ ka mafiɲɛya i fɛ ko nɔn tɛ ko i ni olu n'a kari ɲɔgɔn na o ye bagabagali daminɛnen ye ko kumana ko lakana tigilamɔgɔw k'a lajɛ u k'u sema politikimɔgɔw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ mankan la u k'a dɔn k'a fɔ u bilakun de ye jamanaden bɛɛ lajɛlen ko ye fanga ɲini jɛkulu min bɛ jamana ɲɛmaaya la k'a fɔ an bi da o kɔ kan k'o fɛn tɛ lakana ye. O de bɛ dansigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun labɛnna kunnafonidiso ɲɛmayaso fɛ ka kɛɲɛ ni kunbɛn ye laseli wɛrɛ ani karamɔgɔ Musa Fuma bi ɲɔgɔn sɔrɔ ɲani ka taa so ma aw k'an bɛn.